بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتل ñaare ablandan dugutigi duguntan ibedi ambe no e ñaare ko me gon dugutigi ti bolo mama mara mati karafe mati bulala foge jami marala bo wakati ko do quoi wati ko do ne tamase folo tamase e benge ube folo e tabese sama ame mo me anasewu ame o me abinase aywa d'accord ala ka shijan dima awote ala ka shijan ni kene adima mbode fo ame o me abise jana bese de côté ko ame o me abise Allahu akbar yo famu ala ganya ko bi jogodi wati bi jogodi aga fu safa dinye bi jogodi aga fu abasi faso yere bi jogodi faso abasi gile no doni ere bi jogodi me ala tanu ibala tunu tabaraka ni ko ala ko ni kuma bano otea ko ala nale ma son ko ala ti dese ala ti maje ko harma den maje hala halma den bi dese amuna harma den bi dese o ala ko ni ala de fembe nye boy Allah akbar ko dongo don soni ko ko ala dronde la o chen o yen ali iso mo munu yi ibange o dongo do sori do la wa fo ki nege bora la akbar ko ale beso me do le bijo ani yoro la sino ko ale beso o de nani manga yo manga me jena ngodi do ba fe ka do bona tala de o Allah akbar so do me tan klali mo ko flani no nje ni manga bolura do ba fe ka wora soro o sika to la Allah akbar abetene ko ale nye fana be bela do de bi kroto ko ale nye be bela o che ko do de bi kroto prese ko jugo de bina ni kebal ke wo ye ni prese ala mo de bina ta kebalu ke ka ko karaba ka sura wakati masi Allah akbar aywa ko beni gundo fana mais be gundo be la bulu o fana jien e bi dogo mo wala segi dogo ala e bi dogo la tugodi mo ko dogo ka fenge wala ko beni gundo me ala ni be gundo be la bulu ale nya be bela yi dogo idono sokono wo itara ngokono ko ala nyabila no Allah ra nyabila ko e bi doero ko ala ti nyine ati sunogo voilà oche otea donc ni bi koke ni miri kala bi sanfe suma do bi yeremne oche otewa ala ka du nyandama ami bi am do nyumena alamsa munde kara fo ma ke folo d'accord amba foti je kalo kle muga ni shegin sa ba fla aleni muga ani fla Jacques Vergès, c'est ça son nom. Voilà, c'est ça, Jacques Vergès, l'avocat. Il a trouvé le nom de l'avocat que je voulais. Il dit qu'il y a deux sortes d'avocats. L'avocat qui connaît bien le droit et l'avocat qui connaît bien le juge. Allez de Ofonto, il doit connaître ça. Mimbe sharia do ni mimbe judo. Voilà. Kolo kelengo nbe bararo kelembe yurukuruku do. Bon, il y a pas moi c'est Jacques Vergès qui a dit ça. Il y a pas on dit que lui il perd toujours les procès. Il a répondu, il dit il y a deux sortes d'avocats. Il dit l'avocat qui connaît bien le droit, qui défend le client, et l'avocat qui connaît bien le juge et qui défend son client aussi. Voilà. Beniga défense ke chogodo. C'est de Jacques Vergès. Voilà. L'essor est façon que facilier bi aller musabe. Essor avec mana feminga odi ko Redouane Aga Mohamed Ali, commissaire ko wala ni Ali ministre commissaire à la sécurité alimentaire Ali la seli kon ke kanye shimi talike gelam kon be jamana kona mo gatim na ko sisa udok mu kon na ko balukla kon be na ke desabakato ulu ni nyokonje ale seli ke ko baluko folon kon ni beta tono bis aba ani nanina ko kon be na kla desabakato ulu ni nyokonje ko abara ko ni be sena bolen ko ali biane sorbe to no fe metalike sevare nara jabadia yera ka fo bamanchi wale ka ba mo ko dankari kon kera olu konina anga fintikila ka olu fe ali bi ani esorbe to no fe metalike kimeni kerenkreni ala kalanko ta fanfela na kenya kalanso munumbe ni olu konte sharia kon na yera ka fo ko o koni candidat bi duru ani sheki olu kon maseka sans l'avant examen olu koni ke esor ale ka la selido esor black refe l'indépendant ngo segre ale kodi indépendant ale kuma leno feminga odi ko defu ni ale kimenu koni kera ko ale jabu koni makono no sini juma mali koni konnana la sarawati ko jamana fambe misel côté
indépendant alibi ana beto ɲɔgɔn fɛ ale fɛnɛ kumaden bɛ bamanca wale min ni o kɔni kɛra an ka finitigilakaw dagayɔrɔ kɔni na Sogolo fo ka taa Kalumba Ndaramara la ale ni Sevarikaw olu fɛ yen nɔ k'a kɛra sababu kɔni ni ka dankari kɛ bamanci wale kɛba mɔgɔ 48 ale ni ka u bololafɛnw kɔni minɛ a yira k'a fɔ ko finitigilaka 15 fo ka taa se civil 3 ma ko olu kɔni nin tora a la ko maa 25 olu kɔni joginna ko 5 kɔni k'olu ka joginda kɔni ko o ka jugu indépendant ale ka laseli do hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko maliyɛnw ka kɛnɛya ko kɔni ko a bɛ farati kɔni na ka sabu kɛ ko kiliniki 600 kɔni bɛ olu bɛ ka baara kɛ k'a sɔrɔ yamaruya sɛbɛn kɔni tɛ u bolo an y'a tɔ la indépendant ale ka laseli do ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la ka taa boucher waye fɛ auzubillahi l'indicateur du renouveau ale ko di indicateur du renouveau ale kumalen no fɛn min kan o de ye médecin chef min kɔni fagara Kumarega-kaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko a bɛ n'a fɔ médecin chef kofɔlen ko a fagara ko muso ko affaire de do dɛ indicateur du renouveau ka laseli do ale bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ DEF ale résultat bɔli hukumu kɔnɔna na ko ministre kɔni kɛmɛ ka kangari gɛlɛn kɔni da résultat kofɔlen a bɔli kan waati ka se ni ma minnu dɔw bɛ olu bɛ kɔn ka fɛnw fɛngɛ a ye kangari da gɛlɛn kɔni da o wale kofɔlen kan k'a bɛɛ ka bɔ heure kelen na o de ka ɲi hali bi min bɛ tali kɛ ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ Seku Boli ale ka laseliw kɔni na renouveau télé kɔni sanfɛ ale y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw ka ɲi ka fɛn min faamuya ko de ye ko fila bɛɛ kɔni tɛ bamanci wale kɛbaa ye an bɛ wagati min na i ko sisan hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ laseliw y'a yira k'a fɔ ko n bɛ tali kɛ école karamɔgɔ 500 kɔni bɛna taa collectivité mɔgɔw kɔni fɛ hukumu kɔnɔna na IFM ni ale ye école karamɔgɔw kɔni ka kalanso ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ hakɛ kofɔli min kɔni filɛ nin ye ko a ka dɔgɔ mais a ka fisa ni fu ye a kɔni ka fisa ni fu ye i b'a f'u ye tan ka dɔgɔ o de bɛ jɛ cɛ awɔ le Sphinx ale kumana fɛn min kan o de ye Aminata Yatasa ye ale ka fagali kɔni kan ko sigalamɔgɔ 4 olu kɔni minɛna ko an bɛ wagati min na i ko sisan a cɛ kɔni n'o ye Bacili yɛrɛ ko o kɔni minɛna ni ka bila commune 6 tribunal mɔgɔw olu kɔni ka bolo kan a cɛ yɛrɛ de minɛna wa a cɛ yɛrɛ de minɛna siga kɛra o la ayiwa hali bi ani Sphinx bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko loi d'orientation et de programmation militaire fintilakaw ni wagati na kuma ku cayalen no i bɛ ka waati la awɔ an bɛ wagati min na ko sisan ko procureur général de la cour suprême ale kɔni ye mandat d'arrêt kɔni bila Bubu Sise Cɛman Hubert Kulibali ale ni Mamadou Igor Jara ale ni Babaliba maa fila bɛ yan maa fila tɛ yan ko min tali kɛ mandat d'arrêt kɔni bilalen no ni mɔgɔ ko mandat d'arrêt kuma o tɛ yan o bɛɛ tɛ yan a bɛ na fɔ a bɛɛ tɛ yan dɛ ayiwa o bɛɛ tɛ yan ayiwa kabako fa dun ɲɛ bɔrɔma kabako ale kumalen no fɛn min kan o de an bɛ taa gunfankaw olu fɛ yen nɔ Bafula bɛ mara la ko maa dɔ kɔni a kun b'a fɛ ka tasuma kɔni don so kɔnɔ ni ka musokɔrɔba kɔni farila kalaya ko kɔni taara wolo min na o de ye so kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni jenina kabako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ nin ye sifinnaka dɔ ye min si kɔni bɛ taa san 20 bɔɲɔnko la ko ale kɔni ko b'a fɛ ka saga sonya a minɛna ni ka gosi fo k'a faga sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ kabako ale ka laseli don ale tɛ sonyɛli kɛ tuguni sogori o y'a ye bɛ nin na de kɛ mɔgɔ min fagara o de mɔgɔ ale tɛ sonyɛli kɛ tuguni a kɔni bɛ se ka kɛ leçon de dɔw ma ɲɛnamaw ma ayiwa hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Jikɔrɔ ni Para sigida 4nan kɔnɔna na ni kɔni ye maa dɔ ye cɛkɔrɔba dɔ min ni ale si kɔni bɛ taa san 63 la ko ale kɔni binna musomanin dɔ kɔni na min si bɛ taa san 12 la o kan ka ko bɔ cɛ ni y'a mɛn ni mɔgɔ sugu pour que a kana segin a kan u b'a ko bɔ n'i y'a mɛn bi muso kan i bɛ caya la mɔgɔw ka hakɛ to n'i y'a ko bɔ kuma bɛ ban an bɛ sanoli kɛ nin kabako ye ne kana yɛlɛ dɛ parce que ni mɔgɔ sugu u t'a dabila a bɛ kɛ sɔn ye u la jogojugu don ayi mais a minɛna o a minɛ n'u y'a bila dun n'u y'a bila dun un problème b'o de la o parce que ni mɔgɔ sugunin parce que ni ye setanɛ ko de ye o donc ni ye banaw de ye mun b'u la donc pour que u kana fɛn kɛ u kana tɔɔrɔ kana se mɔgɔ ma tuguni a b'u ko bɔ dɔrɔn a b'u bila
kiri bi ke wo cogo la voilà famiyala ayo Etienne Yare ko yurgu ko cham faso la kata wale la depuis anga régime folo fobi be ko bu kele yurgu la bo yore tamashe ke me ali san yurgu ma se ka ban mulba ko wati la ala ka hina amadu jikoroni la Amadou Seydou Traoré ko Amadou jikoroni parce que o wati na le fatumi jikoroni sina ale to ga Amadou Seydou Traoré ale yere tumbe bolibana donc si jamais ale fat bini la wati mina ale tumbe boji koroni d'après ale andele gagni ni gaya ko Amadou jikoroni ta ko Amadou Seydou Traoré de ya ale to ga Amadou afa Seydou ye a jemu ye Traoré ko ka to de mesa la école la ko atogoma do bey ako togoma dan de ale ko ale to ga Amadou o to ga Amadou ko ale ta to Seydou o fana ta to Seydou o fa jemu ye Traoré ale fa jemu ye Traoré et vous fla be classe gele mono fait date de naissance de bolu bon on a voilà ayo donc maintenant ko école karamongo de ko 6 ans bon ko Amadou Traoré ani Amadou Jikoroni comme ale bo Jikoroni ko école karamongo ko bo Amadou Jikoroni voilà ka danfara do uflaje o le tora la to ko Amadou Jikoroni voilà ka danfara do ale Amadou Toje parce que be togoma dan ko le togoma e ufa togoma e jamu ekle cherela o ngoni e togoma dan cherela ne ko école karamongo tumba ta u ba to ko ni yanaka Jikoroni la ko tumba ba to ko ni kala ni ba to ko fana de kele donc Amadou Jikoroni ko lu ka wati la république la wati mina faso tara ko ka faso nafolo dum ko malaya tumbula ko lu same ko o horanya o malaya ka foye faso nafolo dum ko o malaya bi fa ibi faso bla ibi dubla ibi tay kumfe si ça ma contraire quelle no fierté do ka faso ta dum ne ko ama chodi akolu ka wati la molu ko wati la ko chedo be ama songa tokofo ko ye jatemineke ko wa tiens-toi bien fram malien ko bisaba le baka jate je drone bisaba aya yara fa ko so bisaba non iche qui rafa bisaba ka o malo ale fe ka fo ale façon na folo ko mara fo do ba je ko e malo ko time milliard du no be ka ta kasola ka bolu be kumbe ko hero ka yere ka mo te kele wati te kele donc a ko lu fe wati no bu malo ya lu sa me ka façon na folo ko Musa ka wati la ko lu tum misranga du parce que ni sirana be do kasola ko men démocratie nana ko hadamadem bu wasoni façon na folo ka dum ka bruja ki ni son ki yusu ko façon bo chogol Amadou Jikoroni do so fay o lu ka wati la a fora mo lu be ke fonctionnaire do ko lu bi jago ke ko mobile bu ko villa bu bolo mo lu ko opération villa ni opération taxi ke aso Bamako mo bonya so tigi don ni so nyuma bi boli do lendo ni mobile nyuma bi boli do lendo mo to macha se tigi to macha o watino fenfe mu ye taxi Bamako yo mine kata bla stade wanjela fenfe ye taxi mu boli Bamako yo be mine kata a 5 ka aleje ata sega we mobile ba kele ni ko de mine we a sege ka o ma ke tlonge de ka sege yere we mobile ba kelen ani bi kononton ni woro de mine mobile keme kononton ani tan ani kononton we o di utuguma parce que lute fonctionner o le jamal den ganze we ya soro halala o jeli ko woshila mobile keme ani bi wolola ni wolola o de fonctionnaire tay mu ye deux taxi deux camions de transport deux voitures de luxe o mobile che baché bidou ni kononto bala mobile fitini ni luxe mobile keme ani camion tani segi o yo mine o to wala ka di fasoma ko faso ko barakena abana o kere o nyema to ye Musa Kantoro Sokobaye o temenen ko opération villa so villa nyama be o betigi nyini kelengene jonta do ni te barake faso la abi tibolo ni e commerçant ya abi tobolo titoro ni ya soro fero ibe tungarange mo fe ya jo ta mini bolo men ni be barake faso la ubu nyini ga awe barake faso la isara de ni ye ni ndeke ya soro to ni ma jo ba mene kadi faso ma abana o kere mo bako watila obseka gali sison obseka mo bako wati tamene Musa unana Musa e tribunal
d'atteinte au bien public de l'État. Moussa ye charia bila franc malien ni ye million mugan dun a bɛ bɛn bi an bɛ waati min na CFA million 10 k'o kan k'i jɔ ka mugu ci la parce que ye faso jugu ye faso nafolo million mugan Mali franc malien la charia de kɛra Moussa fɛ n'i y'o mɛn dɔrɔn an kan k'i jɔ poto la k'i fa parce que ye faso den jugu ye. mais est-ce que o kɛra dɔ la. a ma kɛ maa si la a bɛ kɛ dɔ la min faso n ko charia ɲuman bɛ taa mais hadamaden mun kan ka appliquer o de tɛ hadamaden ɲuman ye problème b'o yɔrɔ de la. Moussa yɛrɛ opération villa kɛ on appelle les villas de la sécheresse en 73 sécheresse b'a kɛ tubabu y'an dɛmɛ ni wari ye o ko dɔ y'a ta ka so jɔ n'a ye Moussa fana y'o kɛ mais o kɔlɔlɔ de sera kɛlɛ la Moussa ni to tiɲɛna bon Moussa ka waati la fana mɔgɔw tun bɛ kiri i bɛ don kaso la mɔgɔw donna kaso la 100 180 nɔfɛ 50 Moussa ka waati o bɛ kiri k'i don kaso la mais bi i bɛ miliyari dun foyi ti bɔ a la i bɛ miliyari 3 dun foyi ti bɔ a la i bɛ miliyari 100 dun kuma dɔrɔn don hali i don kaso la tile 3 b'i bila n'i y'i don kaso la u ye sariya dɔ la ko liberté provisoire i b'o n'a fɔra i ye miliyari 9 dun i bɛ miliyari 3 di u b'i to i bɛ taa so suɲɛli bɛ b'o la et puis sisan maa kelen ta suɲɛ sisan o kɛgura n'i b'a suɲɛ fɛn fɛn mun bɛ se ka tɔɔrɔ suma fɛn fɛn da bɛ se ka don a la u b'u daamu donc yan u tun b'a fɛ k'o kɛ o ma se ka kɛ u ye kulu bila sen kan u ko OCLEI office de lutte contre l'enrichissement illicite eh bien fonctionnaire olu ma bɛn a la u ye vérificateur général kɛ o ma dɔ bɔ a la man ka gagné an kɔni b'o mɛn mais man ka gagné tɛ fo ɲɛ dɔw yɛrɛ ko million 13 dɔn kelen ka kɛ te ye ka mi bureau kɔnɔ 13 millions de thé et de surcroît un 31 décembre o tigi ma minɛ service kelen bɛ yen mobile kelen ka dilan ka pesi 50 kɛ mobile kelen dɔn kelen o tɛ sorti d'usine ayi o kɔni t'o dɔn o fana kɛra yan a fɔra dɔ ye million dɔn a y'o dɔ kaso la o y'a kiri ko mo foyi dun k'o bila yurikuruku n'i taara dugukolo la e ni fama i b'i ka so kɔnɔ san 30 i ka permis bolo fama bɛ na ni titre foncier i bɛ taa kiri la o b'i bɔ i ka so la o bɛ kɛ Mali la yan ayiwa donc sisan corruption bɛ a banna a ma ban jamana bɛ jɔ o kan jamana tɛ jɔ o kan n'i bɛ fanga la fana sariya t'i minɛ fo n'i bɔra sariya wali min na n'i ni sariya mɔgɔ fana ka di i sago bɛ kɛ a bɛ fɔli fanga o fanga mun bɛ na ale n'a ka commerçant bɛ na ale n'a ka transitaire bɛ na ale n'a ka douanier bɛ na an ye commerçant ye tɔgɔ fɔ tɛ dɛ dɔw an ye dɔ dɔn adama waati la o kɛra fɛn ye adama binna olu jiginna a tɛ waati la dɔw kɛra fɛn ye a tɛ jiginna ale jiginna i bɛ k'a ka waati la dɔw kɛra fɛn ye a tɛ jiginna olu sɔnsoro la sisan fana dɔw bɛ fanga la ni n'o fanga banna fana o fɔlɔ ma jigin ni jamana bɛ ka cɛ la jamanaden bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a kuma ka ca jamana ɲɛmaa bɛ se ka lafiya jamanaden bolo wa ayiwa donc jamana filɛ donc fo u ka nin bɛɛ lajɛ ka bɛɛ hakɛ d'a ma ka bɛɛ hakɛ tabato ka kɛnɛya ni balo di injustice man ɲi ayiwa ala k'an ɲɛ n b'a fɔ i ni cɛ i ni baraji merci kan bɛ dɔ wɛrɛ